Biye alamisa je kalo kile fila san ba fila mɔgɔ ale ni wɔɔrɔ malidenw an b'a fɔ dante fɔli min na ka da kan wulikajɔ dɔ sabatira kunnafoni damadɔ min bɛ yen nɔ an bɛna olu ta o sabati ka o di aw ma ladira kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ mali finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnma min nana kɛ i ka dɔn ka fɔ Gawo marabolo kɔnɔ ani Gawo cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 100 ani kilomɛtiri 65 bɔyanko i ka dɔn ka fɔ gosili nana kɛ yɔrɔ min na bawo ka da ka Bamakɔ wale tigilamaw u nana ka na ye o yɔrɔ kofɔlen na an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ finitigilakaw ye wulikajɔ kɔni sabati ni maa kofɔlen minnu kɔni nana ka na ye i ka dɔn ka fɔ ka se ka ɲangini wale ta ka ɲɛsin u ma n'o o bɛ tali kɛ bunteni walew kɔnɔ u ditigɛtelen kɔfɛ i ka dɔn ka fɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni buntenna k'u kɛ suw ye o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ armée tora a ka wulikajɔ kelen kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ u ye sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ i ka dɔn ka fɔ u nana ka na bɔ Bamaci jɛkulu maa caman wɛrɛ kan min bɛ taa ka t'i jɔ manifin kasabi caman na tuguni minnu ka wulikajɔ kun bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛn ma ka se ka na ani kilomɛtiri 25 ka se Soribugu kɔnɔna na u ni Soribugu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ kilomɛtiri 25 bɔyanko la kɛrɛnkɛrɛn ma fɛn bɛ tali kɛ Fina marabolo kɔnɔ o hukumu kelen kɔni ka dɔn ka fɔ olu fana wulikajɔ min kan ka sabati ka ɲɛsin olu ma n'o ye ɲangini wale fana taara ka da olu kan ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni si tunu ka fɔ diɲɛ na o hukumu kelen kɔnɔ armée tora a ka wulikajɔ kɔnɔ tuguni i ka dɔn ka fɔ u nana ka n'u yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ point wɛrɛ kɔnɔ tuguni min bɛ tali kɛ i ka dɔn u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin maa kofɔlen minnu fana n'u olu nana ka na ye tuguni olu nana ka na ye an ka marabolo wɛrɛ kɔnɔ mun kɛra sababu ye i ka dɔn ka fɔ u ka opération nana ka na bɔ olu maa kofɔlen fana kan u nana ka na opération 2 fana kɛ o zone kelen kɔnɔ yen tuguni n'o ye Soribugu marabolo kɔnɔna ye o hukumu kɔnɔ sa i ka dɔn ka fɔ cible maa 4 bɔyanko i ka dɔn ka fɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kɛra olu la ka se ka tɔ kɔni ka olu ɲɛnama minɛ bawo ka da kan minnu sen bɛ ko in na i ka dɔn ka fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni buntenna an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ chef d'état-major de l'armée ko a bɛ jamanaden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ finitigilakaw ye nin baaraba min kɛ i ka dɔn ka fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ tali kɛ kilomɛtiri 25 u ni Soribugu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Fina marabolo kɔnɔna ye o ni ka taa se i ka dɔn ka fɔ kilo 100 ani kilo 65 bɔyanko n'o bɛ tali kɛ Gawo marabolo kɔnɔ u nana ka ninnu kɔni sɔrɔ yen nɔ ka se k'o détecter ka se ka baara jugu kɔni ka o jigin kan bawo ka da kan wulikun kun ye fɛn b'a to ka se ka armée de ka kɔkɔrɔma tigɛ cogo min na ka ɲɛkɔrɔma tigɛ ka wulikajɔ sabati o hukumu kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ nin baara nana ka na siri o la an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ an bɛ taa Tabakotokaw fɛ yen nɔ maa 4 kɔni tɛ ka nana ka na taa Tabakoto maa minnu fana k'a fɔ ko u kun yira k'a fɔ ko u kun bɛna moto siɲɛ de la an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ u nana ka na min bɛ tali kɛ kilomɛtiri 15 bɔyanko u ni Kɛɲɛba ni ɲɔgɔn cɛ Tabakoto marabolo in kɔnɔ yen nɔ ninnu nalen k'a fɔ k'u bɛna moto siɲɛ kɔnɔna i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ sabatira finitigilakaw fɛ n'o o bɛ tali kɛ an ka gendarmerie min bɛ yen nɔ ale kɔni jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na fɛn b'a to ka se ka nin maa kofɔlen kɔni ka se ka olu wuli cogo min na an ka gendarme ɲɛmaa yɛrɛ n'o o bɛ tali kɛ commandant Falaye Fode Keita ale nana ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati a n'a ka cɛdon fɛn b'a to ka se ka nin maa kofɔlen ka tɛgɛ ko bɛɛ lajɛlen na ka u bila lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan u ni sɛgɛsɛgɛli min ka kan ka se ka baara kɔni ka o jigin kan o hukumu kelen kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ sira kɔrɔ olu nana ka na daminɛ Bamakɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Senu kɔnɔna na i ka dɔn ka bɛn ni juin kalo tile 27 san 2026 Bamakɔ kɔnɔna na an nana ka na siraba dɔ kɔnɔ olu daminɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka aéroport kɛ o dévier cogo min na an bɛ se ka siraw sɔrɔ cogo min ka aéroport kɔni dévier min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Lomap la ale nana ka na ni kunnafoni bɛɛ lajɛlen lase an ma nka yirana k'a fɔ nafolo kasabi min taara ka taa e jɔ nin sira kofɔlen na a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 15 bɔyanko la i ka dɔn sira in yɛrɛ kasabi bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 13 bɔyanko la min baaraw nana ka na sigi sen kan fɛn ma to taa ni ka segin koɲɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Bamakɔ n'a nɔgɔyandugu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ waati min na fɔ bi n'an taara Sikasokaw fɛ yen nɔ Sikaso i ka dɔn ka fɔ finitigilakaw ye maa dɔ kɔni tɛgɛ ta min bɛ tali kɛ dɔrɔgu ko affaire ale ni ka taa se carburant ko affaire kɔni ma bawo ka da kan ninnu ye maa minnu fana k'a fɔ ko u kun kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn ma to ka se ka carburant kɔni ka o siɲɛ cogo min na nin gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan i ka dɔn ka fɔ olu kun ye sababu ye ka se ka essence kɔni ka o siɲɛ cogo min na jɛlen na ka se ka o kɔni daga u daga yɔrɔ la fɛn b'a to ka se k'o feere mɔgɔw ma degun ani gɛlɛya kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ nin ye réseau ba de u bolo maa minnu ka wulikajɔ bɛnnen don fɛn b'a to ka se ka nin baara cɛjugu in kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana ma fɛn b'a to jamana bɛ se ka sigi a sen samara kɔnɔ cogo min na an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kɔnɔ sisan an b'a lɔdɔniya k'a fɔ mali finitigilakaw ye wulikajɔba dɔ sabati tuguni wulikajɔ min nana ka na kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ nana ka n'u lakodɔn k'a fɔ ko mali finitigilakaw yɛrɛ bɛ baara min na bawo ka da kan n'i y'a ta ka jateminɛ u kalikan k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ lakana o ni basigi o bɛ se ka na mali jamana kɔnɔ cogo min na u y'o baaraw sigi sen kan o waati kelen na u wulilen k'u jɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ bagabagaliwale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲɛsin mali jamana ma o b'a bɛɛ lajɛlen bagabagaliwale ka a bɛɛ lajɛlen dafiɲɛ ka bɔ yen cogo min na o baara fana o b'o la o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka haminakun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na malidenw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na an k'an kunkɔrɔta diɲɛmaa ɲɛna k'a yɛrɛ k'a fɔ ko mali ye jamana ye jamana min k'a fɔ ko an bɛ mun fɔ wa an b'o waleya kelen de kɛ ko jɔda bɛ an na diɲɛ jamana kɔnɔ
ka kunnafoniw kun cɛ sa an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ Gana jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma ka faaba kɔnɔ n'o ye Accra ye maa 12 bɔɲɔgɔnko i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni tununa an bɛ waati min na fɔ bi sanjiba min kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ u ka marabolo kɔnɔna na an bɛ don min na fɔ bi o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ an ka dafa jamana bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen ka fɛɛrɛw tigɛ fɛn ma to ka se ka sanjiko kɔni ka o bisimila bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ maa 50 ani maa 9 bɔɲɔgɔnko o sara ni maliden maa 16 yɛrɛ su yera o la an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ a ɲininen bɛɛ fɛ an ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn ma to ka se ka lakanaw ka olu baaraw sabati cogo min na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni na an minnu sɔrɔ k'o di aw ma ladira kɔnɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ ne na aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ nata wɛrɛw la kunnafoni kura minnu bɛ yen n'Ala sɔnna an bɛna olu ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ an b'a fɔ ayi ko a ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn